cɛ yɛrɛ ka bi sansi ninnu cɛ ne tɛ k'a faamu dɛ. Cɛ ko ne yɛrɛ dabali bannen don Papson ni Fulakɛ la. A cɛ ninnu tɛ kɛ n'o ye. I b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ u fila u bɛ ɲɔgɔn kɔ u tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ u tɛ. Ne yɛrɛ dabali ma ban u bɛ surukuba ni tuzaniba u tɛ fara u tɛ fɛ. U b'a ɲɛfɔ. A tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ dabila. Aw tɛ se ka sigi gɛrɛn na n'aw mɔgɔw kɔrɔfɔ. Mais Lagare kɔni de bɛ ko bɛɛ la. E k'i da de sa baara fɛnɛ foyi tɛ n den na na. Wale ko basi tɛ ama. I sigi Fulakɛ Lagare na. Aw ka cɛ ni bɛ jɔn na dɛ. Cɛ ya cɛ bɛ premier la n bɛ sukoro k'a la sisan. Premier. Awɔ n bɛ sukoro k'a la sisan. Ah ok. Hey e deni ni e ma fɔ i ɲɛ bolo faralen dɔn. Ne mun ye Fulakɛ? E mun kɛ wa? E kɔni ko ne m'e ye yan. Ne mun kɛ? Ne ye ye. I ni min dɔn ne jugu nin ne b'a fɛ ka min mara n'a bannen don mara ma ni mɔgɔw b'a fɔ an tɛ bɛn ni n'a ye ɲɔgɔn ni e n'ale kun dɔn. Fulakɛ ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu e ka kuma la e b'a fɛ ka mun de fɔ? Ni o ye jɔn ye? E ni ne jugu ni kun tɛ wa? E jugu jɔ. Fulakɛ jɔ dɛ e fɛ ka jɔn o Papson de yan. O yɛrɛ ne ye n'a ye sufɛ. Fulakɛ sabali kana nkalon da na o man di dɛ. A kun bɛ ka ne ci de ne kun bɛ ka taa ka ci de la a kun bɛ ka ne ci n fari ma. Mais Lagare. E b'a fɔ cogo di ko o yɛrɛ kɛra wuladafɛla de la. Ninnu man di ne yɛrɛ. Wulafɛ ani sufɛ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Wulafɛ ni sufɛ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. A kɛra sufɛ. Fulakɛ kɔni kuma in bolo bɛ cɛ mais Fulakɛ fana ni Papson tɛ bɛn dɛ. Mun bɔlen don cɛ fɛ? Papson tɛ den ɲɛnama ye. Papson ye kaso kɛ siɲɛ 5. Papson kelen. Den 7 de bɛ Papson bolo. A den kelen bɛɛ n'a ba de. Alahu Akbar. Papson cɛkɔrɔba. Papson ma mara. Papson fa ye Papson gɛnɛ o de la a bɛ Bamakɔ yan. Mais yɔrɔ Fulakɛ ni kuma ye. A fa de y'a ki danga de ba danga fa danga de bɛ Papson. Tiɲɛ la danga man ɲi. I ma ye a ni ne ti bɛ yan. Papson ma ɲi Papson ma ɲi. Ah Papson ça va? An tɛ fɔ. Mun de fɔ ne ma? Ayi Papson ne le. Papson attends ça. Aïe, Papson. Il est là. Ne b'i faga de. Fulakɛ kuma dabila. N y'a dabila. E ne mun na? Ne ye tɔgɔ fɔ. I ye tɔgɔ fɔ sisan, i ye tɔgɔ fɔ mun na? Ne ma e fɔ. E ko mun? Ne ko ko ni den i ka papa ye dun ka ca. A ka papa ye. Awɔ o de fɔ. A bɛ papa ye dun ko. Den a ka papa ye ko ka bɔ. Ne y'o de fili. Walayi. Ne y'o ko k'a ye denni ye sufɛ k'a bɛ papaye kari la. Ne y'o de fili. Den ni bɛ papa ye dun ko. Walayi. Ni maa kun tɛ n b'i faga bi. E ka sabali. Papson na min faga. Ne ko ko den ni bɛ papa ye dun ko. Fulakɛ Non. Papson i tɛ kɛra dusu kan. Mana ka telefɔni ma han? Awɔ. Papson e ka sabali. Awɔ kɛ. Cɛ i ye nin mɛn? Fulakɛ ko sisan ko Papson ka tila k'o yɛlɛma ko papaye. Lagare cɛ fila da yɛlɛma ka di koyi. Tiɲɛ na n'i ye fila ye n'i ma filanan ye walayi ma fila ye. Kalaban ci fila tɛmɛnen. A y'a ci o a ma sɔn. Tɛ tɛmɛ a la ta. Cɛ n ka ca an ka tɛ bɔ fɔlɔ. Ne tɛ bɔ.